ɲininkaliw ka damina kunu dɔ tun ko an ko usulu da'watu salafiya ko an ko Abdulsalam Barjasi buni Barjasi a ye fɛnta dɔ fɔ a ka kitabu kɔnɔ salafiya dawa kan ko ale b'a fɛ an k'o fɔ kitabu mun de don ni jɔyɔrɔ tɛ se ka ɲɛnabɔ mais min ye a kunbabaw ye an b'a kunbaba fɔ ni mɔgɔ min mako bɛ pɛrɛpɛrɛ latigɛ la i bɛ sagi ka taa kitabu jumɛn qala fadilati shaykh al-allama Abdulsalam bin Barjisa ala Abdul Karim usulu da'watu salafiyati ati salafiyat dawa lisri salafiyat dawa abin lisri mununka الأصل الأول الاهتمام والعناية بطلب العلم الشرعي وتفقه في الدين لسر فلو سلفو كداوة باللسر منونكا فلو يموني كهمني دوني كي يريخ كهمني دوني كي يريخ سغلاني سلامية شريعة دوني ينيني أنيكا دينا فا أنيكا همي dina faamu ñinini la dina la donc i beta kuma in pere la tigeta i beta la jaka kitabu kono salafuya dawa lesiri folo kala de silamia sariya kala i ka dina kala ka fa hammini do silamia sariya doni iki yere sugula ni silamia sariya doni ñinini ye ewa iki yere ika hammi ki yere sugula ka dina fa ninde folo ali asilu sani الحرص على التطبيق العملي للإسلام لسر فلنا نية سريع كلا كادو كدينا فامو باركنا بارك الإسلامية يمين فامو إسلامية كنو باركنا نين فلنا الأصل الثالث دعوة إلى الله تعالى على البشيرة سلفو كدعوة لسر سبنا ika dawa ke kata alama donika kalambali te sika dawa ke re ni be dawa ke kata alama ala basira kalande ika dawa ke donika al aslu rabiu al ihtimam bi aqidati salaf ilman wa amalan wa ta'lima lesri nanina ika hammini salafu ka aqidai salafu ka aqida kala ika nyado ika barake nay ika la kala mola ali aslu khamis lesri duruna al ihtimam bi sunnati nabawiyya wal hirs ala amal biha wa da'wati ila zalika lesri duruna ika hammine ciden ka sunna ika korto fana ka barake ni ciden ka sunna ika mo wole ka ta ciden ka sunna ciden ka sunna hamminai ika barake ni ciden ka sunna ika mugo wole kata ciden ka sunna al aslu sadisu lesri worona al irtibatul wasiqa bi ulama sunna tugu nyogonya gelen ka soro ini sunna doni ke bawo ne nyogonci mana ika siri sunna mugo ka doni ke bawo ika siri ulula sirile min ka gele ko sobe mago do ya jatemina ni ko sunna doni ke baga nyima munun temena ika bamba uluka kitabuka anu uluka kuma do ba jatemina ko yetta asubude ayi taassubu ani ka sunna mo ka ewa karamo ka kuma mina ka barake na ko kele wote taassubu yede ka tugu mo ka ngalonka ka tugu mo ko ngalonka abaki ka min fo qur'anate abaki ka min fo sunnate abaki ka min fo sahalente ona tabe ebe tuga ko ninde to ko taassubu la ngirite ninye no ko ka ewa sunna karamo sunna doni ke bagaw ikasiri ulula alla nyini yemunye parce que sunna karamo bawte foy fo ni nundi woni delata ube mun fo alaka kitabula ube mun fo ciden ka sunna la donc siri nyogonya gele o ka soro in sunna karamo ni nyogonje e may wakati be ni munu budambe kata sunna ma ya nute dina tinyaka
ute quranaka ute sunnaka comme salafu ya famu cogomi wakati be ube kalandenw nge ka bo sunna karamogo ɲumanw lamɛnli ma de an'u ka kitabu lajɛli ube denmisɛnninw nge ka bɔ a la k'olu yɛrɛ de yira denmisɛnninw la n'u ye ani sunna karamɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn u b'aw fili nin de ye lesiri wɔɔrɔnan ye ali asili sabiu al-ibtihadun an al-hijbiyati wal jama'ati al-islamiyati sirriya salafu ka dawa abe lesiri wolonfulanan min ka i ka i ma bɔ galon jama minnu bɛ n'u ka akida anu ka weleli cogo anu ka taabolo anu ka baara cogo a tɛ kuranna ni sunna kala faamu salafu salih o jama bɛ silamɛya la i ma b'u la i yɛrɛ kɔlɔsi o jama sugu ma dɛ komi ikhwaniya ninnu ka jamaw filɛ cogo min ka taa ani khawarijiw ka jamaw olu n'a ɲɔgɔnna silamɛya ka jama caman minnu filɛ nin ɲɛ ni jama caman minnu filɛ silamɛya la ni a kelen kelen b'a a ka kow kɛ dogo ni gundo la bange tɛ kɛnɛ tɛ kuranna tɛ sunna tɛ salafu ka taabolo tɛ i yɛrɛ kɔlɔsi olu ma i k'i ma bɔ o jama suguw ma nin de ye wolonfilanan ye ali asilu samin iltijamuna bima dalla alayhi kitabu wa sunna wajma alayhi salafu al-umma fi muamalati ayyimatina wa hukamina lesri segina ye jumai hadamade an ka bamba qur'ana ani sunna ani salafu farla ɲɔgɔn ka min fɔ an ye an ka ɲɛmaw n'an ka faamaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la an ka banbo o kan kuranna ye min fɔ faamaw ani ɲɛmaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la sunna ye min fɔ faamaw ani ɲɛmaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la salafu farla ɲɔgɔn ka min fɔ faamaw anan ka ɲɛmaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la i k'o de minɛ ka baara kɛ n'a ye n'i taara nin fana faranfasiya ɲini minnu bɛ marasi caman in ni wulili caman in kɛ faamaw nɔfɛ ani masakɛw nɔfɛ a b'a yɛrɛ la k'olu ye jama fililenw dɛ u tɛ kuranna ta kan u tɛ sunna ta kan u tɛ salafu ta kan Esa será bueno. ¿Ah? الأصل التاسع لسر كلونتنا منابجة أهل البدع والتحذير منهم بدع مغو يكا بدع مغو في لنغنيا يكا مغو بغا وكي يرقرسي بدع مغو معنى إني بدع مغو كان كيفويدا يكا مغو بغا بدع مغو لا فنا يكو يرقرسي بدع مغو نين لسر كلونتنا الأصل العاشر التزامنا بالكتاب والسنة في كل شؤوننا وحوالنا أنك الله كتابه دمنا أن يجيدن كسنة أنك كبلا أنك الله على بلا donc Abdulsalam ibn Bargasi ay lesri tammi foka kitabu kono ko sarahu ko perpere latige amnu ewa ko gorobali de fote dro mais amnu perpere latige fawye o yenni lesri tande komi kunu minya minanfe donc ay rebe sagi kata kitabu yi muga ani woro kata bi wolofla ani duru kitabu imbe kuma ni ko tande ka kata nimoro muga ani woro kata bi wolofla ni duru kitabu inka o france fulani nyogonche abe kuma ni ko tande ka anu saraha anu ka ayaw anu ka hadisaw Suara mi buat ini dia. Allah dan Nabi akan kasih nolongan.
يقول يا كوني سكون في هذا إنه سيكره هو شيء ما كنت أنا فاهم يلا كم كنت أنا مع الدورة kodoko ale bange baga musoma be amake tawhidi moye ko ale ye fere beke abesga ke tawhidi moye ko mi ale desra ambe konnanja jumanke ale ala ko qur'ana kun wayin jahadaka lan tushrika bi ma laysa laka bi ilm wala tutihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ala ko ibange baga fula ako hari no fula kera mushriku de nu yu kele ko ekate mushriki ka faruka ala ko ikana tugu ko mushriki ayina no ka jianya na maya uje nyogonya o ka jianya na mara de nyogonya nyuma donc ambe mi ko haribi aka do ka bange baga haribi akana jigitike aka do ka ka sujuru la ka sallu la kan nafila wala aka do ke abaye ala ba fa kanda chogomi haribi tusura ka continue konanjiala ni mogo ko ni bange baga kera chogo chogo akera fashi ga chogo chogo ide saki ire tige ka bola ko mi mogo to agere nyonya ani Allah doni awajiba e kade nyuman kay ka girala iki yire majigaye ko abe ala soso minna abe fulanka ko minna abe musirika minna iwo o ko iduskun ko kana akanu abe ar tawhid baliya minna kana kanu oka iba ko iduskun kono me kenema aka jinya ko be masalaha de kay be nyuman de kay be yere majigiti yere tigala kani da tigala iti yere tigala ebe girala de ti yere majigaye kanyuman kaye ti konnanja ka konnanja o kaye ka waju hari be ka bilasira ka duwa kaye ambe minde fi bon konni ewa sungalo nana wakati dola nana tilema filala tileka kala kosobe mogo be se ka sungalo toye wala kabila kalo wala la oye haramu anana kala yara chogo chogo aba asu chogo mi aba su o chogo dela hari na ya suru ni mogo mi ne sunda mina tile kala yara sera degere do mai te se ka sunda fa ni ma mi be kiri o be ayi kiri ibe jimi mimbi itanga tisi ibe kontine o don sunka ni sungalo temna iba sara abe se ka su chogo mi abo su o chogo de me kalo inte se ka fale tambora ka tiri yoro bona sisa anya e ka ko karona yi ka to hamana ma ka ba sanga ko jana ta ala na ka ko na aya ta zandu la vaira ko karona ya to ko ala bisa wandu mai sa mola sanga ko mola la ba su ko ala ko ala mu ka ko jebu ni nyami ko akili tumbala ka bo faida wala me mi koro be tige du mununke ni kuma joray bolo dro bi hakili pa ko dola donc o do be baba ka teresula ambe ko chamal labbe min ni kuma jora kuma do ba nya kuramba be ka fo ni kuma tigara dro ambe pa ko ndala delala ka ko timanye donc ko firawuna ka yoro firawuna ko ha mana akata suma mene ka biriki ila alaye biriki minni tasuma bajani puro aka sankancho ila alaye akata sampe kata Musa tigi alallaje ko ale Musa tigi galon tigala redo ko firawuna ya do ko ala be sampe ko silabo do be sisa ulo ba ko ala be fambe donc don ko be ni ko ka ko ala be sampe de qur'ana yo iranna hadisa yo iranna ijmali umma yo iranna hakile ya o iranna hada madam tenyere ka fana dan chugo yo iranna bun khaymo ko delila min bala ko ala be santa kacha delila bakele delila min bala ko ala be santa kacha delila bakele qur'ana aya wolon fulana na sura wolon fula kono arrahman ala li arsi istawa ona na aya wolon fulala sura wolon fulala qur'ana ko ala korotara la reshika anana aya wolon fula de la wala be la reshika donc qur'ana ba ko wakati be ilayhi yashhadu kalimu tayyib baranyuma obeyele kata alam delila min be qur'ana kono ko ala be sansa kacha te se ganyako akacha de la batele donc tilen ka sunna sallallahu alaihi wasallam delila bala ko ala be sansa
mawiya akwa abaka jomuso horonya ciden ko ka jomuso wole kana jomuso inana ciden ko ama ayna Allah ako jomuso ma ala bemi jomuso ko Allah fi samai ako ala besanti ako mani ana ciden ko jomuso ma ne jonya ko anta rasulullah koy ala ka ciden ko mawiya ma ittiqaha innaha mu'minah akon nin kan horiya nin ya mu'mini musori donc muso ko ala be sanfe ciden ya sabata ciden yere ka kewale ayayira ko ala be sanfe kuma me ayek kutuba kala arafa ako ala hal ballaghi ako sheba ma yala nya ciden yalla shawma ko ho ciden ya bolon ko ni ta sanfe ako allahumma ashhadu aya bolon ko ni si sanfe la konti ala sereya kere ngam man ton ko nyalla aka hadisala akun masammin be sanfe o dara nila aw munun be duguma amada nila ciden ya sabati ala be sanfe ake wale ya ira ala be sanfe aka kuma ya ayafu aka kuma ala be sanfe bijma'ul umma shebo tabinan tabina nin jama kulu sababbe bennen baka mo kelenten nin jama kulu sabala ko ala be sanfe ate ni jama kulu sabab be mo bennen baka ko ala be sanfe ko korta lembe la reshika ba ko de ma ali ijma'u awa hakili o bayira ala be sanfe de doni to ba ko nu ko shisa karasa be sanfe alay karasa korta abe sanfe alay karasa bi abe duguma duman kaji sanfe la de kali hali hakili la ala be sanfe de ali fitra hada maden dan cogo bayira ko ala be sanfe karamogo do abil maahali ali juwaini abake kaka kalandon kala ali ashaira de do ata ale bodo ko ala be sanfe abake kalandon kala unanan la resi rola awa ako mugo ko ala be la resi kadere kasoro ala tumbe kasoro la resi mata kalandon ko karamogo ma ko ala kan la resi sanfe ko Allah fiya wala karamogo ke nebe enyilika do kena jumanye do ke kala delina ma bolo korta kada san do kena hu golo bolo korta kada san pe do nye do ke ka bolo bi ibi ka bolo korta ku pense kada san pe munna ha ala be san fe de karamogo ya bolo pula bila akunna akonka kalande ayin kono na pili ka kalande kono na to ayado kalande nyen mi ko teme yero tola bali doni ke bago ko hari baga ni atteguna nabe ala dela ba ko ngorta santo hari baga awodi ya to delilaw na to ni tola doni ke bago ko hari firawuna ya do ko ala be santo hari firawuna ka ida firawuna ya do ko ala be santo ako hamana ka etashi jo ale ko akata sanfe akata Musa tigala laje ko firawuna ya do ko ala be sanfe ni islamalama ko islamai ni nana ke sigira ko be delilaw ni kitabu ne kala yira mugola ko no yira mugola ko ala te sanfe ala be pambe silama sugu jumanye hari firawuna ka agira firawuna bado ala be sanfe abe bambanci adela amma ko hamana ka etashi de jole kata sanfere ko akata Musa tigalai har firawuna ka tida bado ala be sanfere ni islama to ni ebe shiga har be kai o ba Allah mi mu godu su kono ko ala be fambe o be famu to donc bidar sira do galondo awa do ko ya yira fana mu go ni ko ala be fambe qur'an aya wira lela ciden ka hadisa wira lela de law yira lela iu do ibana kafiri de ye ni mugo ko ala be fambe ye kafiri de ni dere la wira de la ibarna ye kafiri de parce que eko ala be hari nyegen kono ala be wulula ala be lela ala be dinga kono ala be wululur ji kono ala be fambe abu munyira ha abu de ira hari wululur ji ala ba kono nyege ala ba kono wulu ala bala fali ala bala dan fembe ala bala ni nye kafiri ya mugo ko ala be fambe
ni delila wirarila uja jorika ibanna kasadi ye kafiri de ye ite islamai donc ambe min fo ye ode ala be sampede mais akam marali aka doni aka kurusiri aka konyanabo aka yeli aka meni abe fambe mais ayle yere jati be la resika Omar yo yo te así ko yo am ko fawzan ma ko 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 haru be ngalo ko ni ke bido ni ngali wala bido no ko ni wara whatsapp na sati na pour que serni na hadi ya ke fashi wa ke ko doko aleba me anna kachaya ambe sheikh salu fawzani nunu fo ani sulaiman rahili nunu wa alebu ka bido uta ko chari ko yala basi bala bo amba ko folo karamo muno fulen ni u ka photo ube u ka video ube ni nyu ka photo ko ni u ka photo chaman be mugo uyu uluta usabote umaso majenai parce que do de la ka chaw sal fawzani minka ko aw ba ko photo haramu ya lendo aw karamo yere ka photo beye ako karamo ka photo te delay an ye chiden ka bisa de fawe ka ko an ka photo yera o te delay de an ye chiden ka hadisa min fo aw ya bode min an ye chiden ka hadisa de fawe ko photo ye haramu ako karamo ka photo munu fulen ni adon ka photo beta ka sorita kalama ado ka photo beta e ka jakwa lendo fama yoro dobe e beta fama yoro dola fama ba ka photo tala u bila ko ka mo photo ta te sakola abeta pale wala aka photo beta usula na ko ulu ka photo yele mo bola de ko mi ulu jena na photo kata ado kana be ka kardante photo de kule ube photo munum bila ka son no fe ka wojo no ka kardante photo de mais ni muhimmu kayra wala karamo golo photo nunu haramu elendo uka photo munu kule ninye uyere ka sagote uyere majena odi ati bumbaji ko akakumala ako alebe jenaye ika aleka son iko ochari aleka kumaka abe jenaye iko ochari mugo kan nafa turonai me akoni mugo ya aleka photo ke akakumaka la ka chari amaya baye ama jeno yede kale ka photo faraka kuma kanka ka bibliye ka chari akama jeno yede ale bolo photo ya haramu de amaswam wala uka video munun be soro yere ka biro utaka yere ka photo utaka okanye menu yu ka kuma kaminye eya nyini ima adosoro fo abido lama bashi talaika chari na ya soro be kuma min fo na fa bala uka kuma be yen na fa de me sisa mugo kuma sera ubeta wojo udila ko ka kanke komi karamo ka upana ka porosilo komi mugo ya do sisa sheikh salih fawzani nunu ibnu baji nunu buno seminu nunu sheikh albani nunu mugo bu ka kuma mina jinya kono uka kuma be chari uka kuma ukadi mugo bu ka kuma mino be barake naye do kuma sira ubeta fatawa do modofie ka kanke komi albani ka chari ubeta fatawa do modofie ka ke komi fawzani ka chari ka soro uka kuma kante donc ko na ka prosala nubu ka kuma kan min tare ka soro sabatilendo iyata uyereka erdo soso donc ibe se ka tari baraji bola ibe baraji yere de soro la o kanyi tere baraji yere de bola ni mugo kelen kandanu ka kuma in sababu ye ede kera sababu ka kuma in tari abe komi nyame bilendiri no donc ibe mugo kandara nu sababu baraji soro iba nyona so basitala donc yiku ka video uka kuma ka yiku chari baraji yere de bala dina chari lede chiden ka sunna chari lede alayhi salam ni kamu koni almami ko wala dalin ki kun korota ko ka fo amina dalilate kun korota la chiden ko dro ko ni almami ko wala dalina aka fo amina ni mo min ka amina fo ni malikaw ka amina fo benna ala bi ka jurbo ya fa me kun korota ni tala
Amba yesungolo nuna kama mtoto wewe kwa nyonga kutaka nuna kwa kunjiro wadi daka kare kama mnamba ambutaji ndoro na kule sungeti mhoba yana kiri mwana ko ale ba yesungalo wakati la ko ambalima muso do ko suntige wakati ube boka do kare kono na wula ube kotoronda ko be suntige di mo ma ko be to de muso lesire la waharna fi buyuti ko ala ko muso ka sabata ka so kono de wala tabarrajna tabarruj al jahilati ula ni muso har ni be bo haju ni darura la kana jahili bo ifar prof be ka sukura donc muso ka sabati so kono muso min ni ba fe ka herat hereke ka suntige di mo ma o kanyi de ka suntige di mo ma kan ciren ko ne kera sababu ka mo la dumune ka suntiga be baraji sura nyona biye ko ite na sale pana ka baraji la donc ay to aka so kono aka mo uci kata misirula aka ka suntige uci kata misirula o be aka chewnyini adalembe minna ce munuma abe suntige mindi fantaw ma ka di uluma ko ta di mo ma me aw yere kana bo bedde kono kare kono nawuna nani walli cewbe nyagambi ate daga musoni ce ka nyagambi janko ni hijabu len ken aw yere kana bo nani walli cewbe nyagambi kare kono nawula ko be suntige di ayeto aka so kono aka dana ya mo nyini munu nye cewye munu be ka suntige umina kata di fandaw rawati nimsia atoko ni mira mbuna kufanya hadithi kwa wana wa sallallahu alaihi wasallam kwa na yini ndenga na risigo ile muslimu kama huu tunakina haya kila wajiki ni yala kienda ndani ya ndani odo ko ko ale ya me oni ambe dumunike ni wulu nana jokal laje ube jakumani nama fenta kadama anya be se kamina o ni hadisan ba se se ka kuma kasisa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk